attaque min kɛra Niger an y'a ye k'a fɔ Niger attaque in na a kuma cayara mɔgɔw y'a ye yecogo caman na mais mɔgɔ caman ye kuma dɔ fɔ min kɔni tora ne yɛrɛ kɔnɔ hakili fɛ o ko ko AES jamana saba ni bilan bɛ nin jamana saba in bolo o ye sécurité ni défense de kɛlɛkɛminɛnw bɛ na e yɛrɛ bɛ taa kunbɛn fɛn caman bɛ kɛ nka ko ka taa ye Mali aéroport attaquelen kɔfɛ Niger fɛnɛ ta ka taa attaquer aéroport tun tɛ yɔrɔ gansan ye jamana ko la ko yalima san 5 kɛlɛkɛminɛn sanni kɔfɛ o bɛɛ la aéroport ka se ka taa attaquer aéroport 1 aéroport 2 ko yalima est ce que fɛn dɔ fɛnɛ tɛ yen min man ɲi wa ko yalima ɲɛmɔgɔw man ka yɔrɔ dɔ lajɛ wa minnu yɛrɛ bɛ kuma in fɔ u b'a fɔ cogo juguya la tɛmɛ nin bɛɛ kan. Olu ka laɲini ala ka jamana dafiri mais an b'o fɔ waleya la i b'a dɔn Mali baara ye ko fila de dɔw bɛ Mali jɔ la dɔw bɛ fɛ Mali ka bin walasa olu kana kelen tɛ quoi. Dɔw bɛ olu tɛ se ka na ni Mali yɛrɛ de ma bin donc u bɛ yɔrɔ min na dun u bɛ kɔfɛ de u bɛ wali jamana de kan sinon ko kɛmɛ bɛ kɛ Mali la min bɛ kɛ kɔfɛ o ka jugu ni Mali tɛ mɔgɔ tɛ t'o la n'o la tɛ t'o la ko bɛ kɛ kɔfɛ olu yɛrɛ kalifalen don dugu mun na ko bɛ kɛ ne ye Faransi ta k'a lajɛ attaque dɔw kɛra Faransi ka Faransi commissariat minɛ pendant combien de temps terroriste kelen bɛ k'a minɛ k'i sigi Faransi yɛrɛ Paris yɛrɛ kɔnɔna la a kɛra même pas un an o kɛra Charlie Hebdo kɛra o Faransi o kɛra an ka président tɔrɔ la kuma kɛra tɛ Faransi bolo ko la France n'a pas une puissance Hiroshima attaqué ya ni ko sema kɛ aéroport ma o mais non Hiroshima attaqué ya Hiroshima attaqué ya États-Unis il y a eu des fusillades, il y a eu des attentats. Enfin, paix. Donc, il faut que quelqu'un de l'ensemble ne va pas attaquer là. Moi, c'est qu'on dit. Ni aéroport attaqué de Timne Kalaje. Bon, on va dire depuis AES contrat ni Air France aéroport commence à attaquer. Conseil na avion de on fait ka Burkina attaquer. Nous Niger on avion de Omnela. Mali aéroport ou attaquer là. Et Fémier Niger aéroport attaqué la Dorothée depuis AES contrat tigɛ ani Air France ni ɲɔgɔn cɛ aéroport attaqué de bɛ se e bolo aéroport ka attaqué en tour na kan cogo ɲɔgɔn kɛ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ Mali la Mali bɛ se ka nin bɛɛ ɲɔgɔnna kɛ hali États-Unis min bɛ ka kɛ Mali la bi a bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ États-Unis mais hali n'an m'a kɛ mais an kɔni an k'an ta sécuriser se ka na mais sécuriser tɛ o i bɛ bila kunna i mana fɛn na kana cogo di i bɛ mɔgɔw de kunbɛn i bɛ mɔgɔw de kunbɛn donc kana bila kunna l'attaque ne veut pas dire qu'il y a l'insécurité non pas du tout je me porte en faux va voir tous les experts en sécurité publique ou en sécurité communautaire e fɛ ka fɔ ko insécurité tɛ yan non n b'a fɔ insécurité insécurité diɲɛ fan bɛɛ mais k'a fɔ ko attaque de kɛra ko de kɔrɔ ko insécurité bɛ ou bien attaque de kɛra i delila k'a mɛn don jumɛn depuis ka transition in bila sen kan ko attaque dɔ kɛra k'a tɛmɛna waati kunkurunin kan ka sɔrɔ k'u ma yɔrɔ récupérer la plus récente a kɛra école de gendarmerie min kɛra Mali la o la min kɛra école de gendarmerie la o la au moins de 2 heures de temps mɔgɔ bɛ minɛ la k'a faga i b'a kɛ attaque tɛ koba ye o i ka bɔla kɔfɛ o de ye koba ye fɔlɔfɔlɔ attaque kun bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ ka taa b'aw sigi min y'aw ja a b'a kɛ mais édifice dɔw bɛ mun na édifice ninnu bɛ attaqué aéroport i y'a faamuya b'a la fɛn tɔgɔ ye lieu minnu bɛ yen kosɛbɛ hôtel ou fɛnw parce que c'est pour la communication de don o de objectif principal ye o sinon mɔgɔ minnu b'a kɛ o tɛna balo kama o donc i bɛ ka attaque minnu ɲininkali kɛ nin ye a attaque fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ ala barika la an bɛ dankari la an bɛ dɔw faga an bɛ dɔw minɛ wa a b'an permet fana u bɔra dugu mun na an b'a dɔn a tɛ faiblesse ko fɔrɔ c'est même misali d'i ma kɛ kɔsa in na min kɛra Niger et mɔgɔ terroriste mun ye Niger attaqué u ma taa Air Cordoba k'u taara Air Cordoba de fɛ hali n'a sɔrɔ journaliste dɔw tun bɔra k'u b'a nkalontigiya Air Côte d'Ivoire u donn'o de kɔnɔ ka taa Air Ivoire u taar'o de fɛ ka taa Bugu ni révélation yɛrɛ révélation tɛ dɛ n'a tɛ fan bɛɛ u ka porte-parole yɛrɛ fo ka cɛ in yɛrɛ hinɛ ninnu na c'est il n'est même pas fier d'Alassane mais non mais kuma bɛɛ i ka président de bɛ k'a jalaki bɛ ka f'i ɲɛna k'i ka président ye nin kɛ a ye nin kɛ i ka président ye nin kɛ
mais Dalou ti doreo, mais Dalou ti doreo. Dalou e yake, e de binan Dalou comme qui marque. E mouye e revoir si ou sera revoir kortuguti. E revoir terusika do e revoir kwa kata drone mbo sutu konala. E revoir kumbien wa kutu ou kumba koro wa kutakolo. Kele. Flana e mouye. Atete me kalo woro kan bema ira ka fo emela mgo mata c'est fin to de efela mgo mata ou re publier Côte d'Ivoire. Ku sigile flen ku be Alassane Fo kay wula do aw be ko kayen galonti terusu be yala o tegalangolo ou be yala fampe jusqu'à ce que ame domne ko bi ou yere be yala ka terusi demsonu recruter a vidéo bien mbayila recrutement mais demsonu kata ou no fe ka funa me war dima menke ivaren diu ne lebra a boka fo e bulu ka fo ko faiblesse dia e bulu ka fo ko mu fene kan antigo no kala donc les mêmes restaurants ni te foire yo mais foire ni et doka do compagnie commerciale qu'on a kana ni minoni ka bo dugu wala ka ni ife ça tu penses que Malien c'est la France Malien c'est Côte d'Ivoire Malien c'est États-Unis ou Malien c'est dugu bela mais bolo mu ka Malien c'est ranyo kana ka ou même Mali c'est ranyo kana planifier tiateo tu as été franchi. Donc, il y a un rapport attaqué mon fond qui miri. Il est Afrique de l'Ouest, qu'on a un doux. Mais on a un avion qu'on a. Quand tu es attaqué, et vous êtes tout dit. Beaucoup de gens qui ont des femmes, d'autres qui ont aller ramasser la même femme, qui ont des général Tiani Boli, qui ont continué d'autres, en l'occurrence Alassane Ouattara, et Patrice Talon, Emmanuel Macron, que surtout nous rebe ancré avec que si nous avons des amours ni nous entier, mais présent là au autoroman, au relation va gueuler les coffres, ça toxique une relation. Donc moi mi attaque de relation gueuler. Moi mi dans la Bible et pour le coup chani mais comment qu'on peut pas beaucoup qu'on chani moi tu mets avion jolendo. Moi nous fera ou me ne Bible. Toi tu penses que chani mais bon guerre comment roube et bien bien qu'on a fait que France gagne mon accusation de là. Mais présent quoi comme mon diplomatie non fait il aramade nani attaqué anana avion mina o ko compagnie aérienne privée et fait commercial il o mine il crée tout comme rodo fera il donne na ma mine bolo quand tu penses que Morodo te kuma ka a kasa de en là Mali pour preuve le Mali a porté plainte à l'ONU au Makin wa ba be Mali ka muleke là il a porté plainte ici on be mulé do fait génétique là vous avez des preuves quand on a terminé là on a conseil de sécurité saisi dans la loi Bambolo la France est dernière des terroristes qui veulent déstabiliser l'AES jusqu'à présent depuis 2022 ou 2023 plainte la dona Fobi, et tu comment on l'a mouna. Elle a quand tu as mais action gratuite. Ah on règle Monaco quand même beaucoup dans la loi Tambolo. Dans la quand on a un mina mieux ou conseil de sécurité, dire qu'on a bien dire quand on a parlé quoi sécurité des quels, qu'on a effet insécurité des quels, qu'on a perdre là mais beaucoup d'autres terrorisme que beaucoup dans la côte dans la loi Bambolo. Bref, même comment planer, c'est pour te dire d'abord comment quoi, on te fouille, nous va pour te fouille. Mais n'a rien fait. L'Union africaine est attaquée Konani. Tchani bora nomema ka foko Macron Alassane ani Tian ani et fait travail talon abora ka fo muna Union européenne ma fo Niger étant membre de l'Union européenne et africaine tu m'excuses muna ni après ça du no attaquer là aya dawa ka fo pour que ma commission en place pour mener l'enquête ça c'est des questions graves Tchani est comment gêner. Donc, avec Dara, on sait qu'un an de Goubé, j'ai beaucoup de choses parce que tout le monde est africain en Haïti. Ils n'ont africain au Caire. Bref, en tant que ma planète. Mon Union africaine, son cas, a essayé de Malika Plenty appuyé contre la France. Mon Union africaine, son cas fort. Ok, pour une Mali Plenty d'où France Kama, France et Europe et RDN, on ferait l'Afrique et RDN, on met Malika Plenty appuyé. Et puis vous dites que quand même on a accusé qu'on peut le faire boulot. N'a pas prévu qu'on ait un tribunal là, quand la justice là, attention à avec un quelque chose. Vous voulez qu'après la malfait ait n'importe quoi de tout là. Tu as nous des fois où vous voulez maintenant où tu là, où il est tagué au Warakatachi. Ok point. Mali donné abattu par l'Algérie. Le Mali a apporté des éléments de preuve quand cours là, naï.
la Cour pénale internationale, la Cour de justice internationale, là. Pourquoi la plainte n'a pas été appuyée par l'Union africaine pour dire que donner une bina, donner la recommande. Mais Mali pour donner une terrorisme dessus. Et fait me ramener boulot algérien Mali périn gagner à terrorisme qu'elle est. Un peu comme le CEMO comment. Nous au coordinateur des faits, fait de l'état-major conjoint pour lutter contre le terrorisme, le djihadisme. Le terrorisme est mis dans l'Algérie comme un maintenant, en Algérie, c'est américain. Le président du gouvernement humanitaire. Oui, je ne sais pas contre l'Algérie. Mais ni Mali n'a ni Dagoyaï. On m'a mis Koula Moukama. Pourquoi on est membre de l'Union africaine? Pourquoi on est membre de l'ONU? Pourquoi il y a des instances de juridiction internationales qui constituent maintenant ces organismes-là? Les organisations internationales, nous avons un instrument juridique ou boubou. C'est pour que nous, beaucoup de codes que nous avons à la fin de la télé. Et il n'a pas là. Qu'on est quand même accusé, qu'on est quand même accusé de la loi, avion de toi, vous blâmez les mamboulous. Toi, vous blâmez, la France va sortir à photo de la RAI, BAI. Et jusqu'à présent, on est maçon, ok, on a vu un Français dans l'attaque contre le Niger, on veut ouvrir une enquête. Et mon mère, mon autre comme la France, mon autre beaucoup comme on a sur le coup. Africains dans les États-Unis attaqués ou bien en France attaqués. Ça, c'est sur Bibi dans autant qu'on voit en fait derrière. Non, pour pouvez pas seguir les faits finalement qui est bien enfant diamant l'union entière. L'union autour de la Niron, on a une galère. Il faut qu'on ait tué. Nous on ne pas seguir nos frères. Nous on va voir des terroristes qui vont attaquer. Pour quel plaisir Alassane a boire d'Abenyana, Kabe Bataillon de l'attaque déjà attaqué. Au Kera au Bana, au Erivoir Killing, au Mokelum Abdouni et la Sutikon. Au élément que nous ne travaillons pas, Béninois, Bénin, parce que nous avions on ne travaille pas, nous ne montons pas. Doni nous travaillons, doni comme ça, nous avons nous Afrique, à l'époque, au doni mon avion de quoi. Prévu le Tchanibolo. Il y a encore pour qu'il y ait des questions gratuites. Mon entendement d'ailleurs. Bref, dans le flammes. Pourquoi la Côte d'Ivoire n'a pas demandé une enquête conjointe avec le Niger? Niger, comme il est accusé, n'a pas commission indépendante en place pour mener l'enquête. Mouna Niger comme ça. Eh mais quand va y avoir pourquoi va y avoir l'enquête de l'élément de Mébilo quand les membres là et voir qu'on a mais prévu mon bé ni un bonnet prévu juin et fait là mon beaucoup il y a la corps qu'on a là ni porte-parole qui ne m'a pas ko oluma da lo asoro ka ko terusu ga yara ko ba wa ayo fo ku e sege sege li mun ke o jabi tu bo o sege sege li mi ga ndel ma so bolo jabi de kra terusu kra avion kono au résultat était nécessaire ngo avion embarqué avion décollé la Côte d'Ivoire donc au koro ka fo ni nyama daka fe no kon bi fe donc na ma ni Nigeria ni fo man no ma yen tume la Côte d'Ivoire de ko na ya ka ta la sa ni défend aya ni Niger da pas de commission en place pour enquêter sur les dossiers mon nom donne tout dans le droit de nommer Tchanibolo au qu'on a voir qu'on a invité la tout parce que nous faisons ni Kobadi nous croyons à la scène comme un avion sans aller voir c'est là mais mouna avion de comment et avion de l'impression ça avion m'a évalué mouna ni beko fait quand Tchani a parlé Erivoir de l'État pourquoi la direction même la cellule de la communication de Erivoir n'a pas communiqué nous avons communiqué quand il y a fois un ou trois balles à tuer quand tu reçois dans l'avion. Voilà les faits. Il y a comment d'ailleurs. C'est pas dans l'entreprise commerciale. Oui. Donc, on a encore un mois. Au coquet, il y en a qu'à faire dominant Tchani, jusqu'à ce que le porte-parole même du gouvernement ivoirien, à la personne Amadou Koulibaly, arrête Koumara, arrête Jodi. Siana mun bɛ sɛnɛ ale yɛrɛ jo don a ye jo ma cogo la ko terroriste yɛrɛ avion kɔnɔ ko i bɛ fɛ ado mu la don avion kɔnɔ mais a ma tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ ado mu la don avion kɔnɔ o ti tiɲɛ o u yera ye Niger u embarqué la Côte d'Ivoire n'a fɔra ko terroriste yɛrɛ fɛ yen la première des choses kan ka jɔrɔ de i kan ka terroriste yɛrɛ fɛ yen n'o ye Kobali n'a sɔrɔ ko kɔlɔlɔ b'a la fɔlɔ sɔrɔ yɛrɛ terroriste dilannen don n'a fɔra mɔgɔ ma bi diɲɛ kɔnɔ ko terroriste indice yɛrɛ fɛ yen i bɛ jɔrɔ o y'a fɔlɔ ye filanan e fɛnɛ mɔgɔ ka vidéo yera ye a ko prévu t'aw bolo k'a ma dalila sɔrɔ n'o tɛ n'o ye dalila ye
ina dungudu Alassane de bega gouvernement de bega boka ko Alassane ko dungo ko Alassane yere ni korvar gouvernement de tengo sala parce que dungudu ni Amadou Koulibaly de bega bo fa be moya dungudu bega Alassane dépend ici a fora ko Alassane ka sura su ne le yira enquête et ku ne le yira Burkina che bora ka fo ko o sura su mu flene ku tra sara wara de flana ko alino faso sara ka kun fora ka be kaso bombala ka mai kaso bombala bi ka yera gendarmerie la akima ko ankadi be sinola ko de faso ko ko to ko kala ma ko la pour que bora ka communiquer kala ama fo ka ama do la fo de ko suivant les rapports de la gendarmerie ko ala te fenga la ma ko la à de côté a fora tun ko to su ira avion ko no Niger mais si ça c'est une fierté est-ce que ça c'est bon pour un président ma be de impliqué ko la gouvernement me bokke il défend ma gouvernement do ma population do afara ko Alassane di Alassane ti jamana ñemogo ya ayi Alassane ti jamana ñemogo yo kanu fo sa ubora ka élection ge 600 no votera e a gain avec bureau ko jamana ñemogo te merci beaucoup ni Alassane ye jamana ñemogo yi o kuma ne kan ka do Alassane mi ga min ke jamana ta kalama parce que jamana yɛrɛ perdre mais ma lay ka jatu ne kala je et na for 49 militaires hier Alassane yɛrɛ ko na bora Alassane mo ko ta kalama le ministre de la défense et puis Mali c'est un pays il va recourir Mali jatigi jugu de 49 militaires 49 militaires nana to na no fori be kashi na tugu avion n'allait mo ngonu njigi la troupe était dirigée par un certain lieutenant Kouassi âgé de 36 ans maintenant allez Kouassi de beka passeport miné mécanicien et menuisier aide ménagère ka miné kananai ko to ku klingata angar korla ayi kundani passeport kumamna amé barka da gendarmerie ni rola ka barka da les jeunes sous-officiers mi attention attiré là passeport ne kalaje ako kama ni famde abe kuma la kuma no yaso mo ngam bulga du angar koro kasro sirama mo auto so nyoro de fo abo la kuma mina kuma be sina mo du mga buli no kundo na ko ya bani no kundo na subana ja su sol be maria de pour la to kalam an no ngantara ka tu sama kula bodi su sol no no kundo no be fini falo ya bani ade fima ko passeport te nyefo do akuma gendarme anga fini tout ko so ka bulga do la ka ko ko kanadu ko ne kana nuit ko no ko te ko top secret o don wal jamana ka gendarme mbe cb mbe ko top secret to do ko to kanama le téléphone ta ka RHI weli RHI état major weli tellement que le Mali c'est un pays d'obstinalité on ma gringa ya jure Europe bela Mali est corps état major weli ka chef de major inda vous avez une mission vers le Mali avec le Tokanama. Je dis à majorité au fort. Pourquoi donc? Au Yorani Bella, on a appelé le ministre très vraiment. Très vraiment, quand il est au Tokanama. Donc, c'est ainsi que nous avons amené. Nous avons même une discussion, une discussion, on va passer au lait comme on a déjà avion fait des jigna. Touni. Avion fait des jigna, on va te quoi il va mourir. Donc, nous bolangolo, bagajou avion flanant. Au avion flanant mon jigna, il y a 147 armes au debout avec des balles. Et puis on a une balle du main. Mali est armé de balles mais utilisées. Au numéro, au Corée du. Donc ni frali kera ni enquête kunkara avec foko wa ko Mali sur sur de hake. Et ça ça bali jina tala. Ni ala tan ngabara dile. O ala tan kilingo ko ale te fe non na ko ministre yininga. Ministre ko ala tan yininga. Ala bana muma délégation na delila. Ali sini kuma ci man. O gouvernement ne noya. Mo ala tan na business. Mais à Makla, on a salaire. On a vu ça. Outil militaire Sarata. Outil militaire Sarata. Chacun prend maintenant 2500 $. Ou killing. À killing. Mais il est avec Doumamouna. Bon, il m'a killing de Mina. Ka fini fallait. Ka fla finindo. Wala maka donso finindo. Wala ma esi ba kalama ka bamanan finindo. Ka ta tieni ke mon petit. Dugujaw na ka kila kana amina ɲɔgɔn jalaki tugun wallahi n bɛ kuma kelen fina fila ye sigi kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani dɔgɔnɔ ka sigi ɲɔgɔn ma bɔ sigi la fila bɛ Kayi fo Kidali u bɛnnen don foyi t'an anw ni ɲɔgɔn cɛ sariya
ni avion ni mɔgɔ façon de bɛ na ka na don ka fini falen ka taa tiɲɛ filɛ ka segin na avion ta k'u sigi k'u man kun i tɛ foyi dɔn ko la donc ni nin kuma ninnu fɔra kana fɔ ko gratuit donlen AEC a se kɛ on a porté le dossier devant les juridictions internationales. Le dossier n'a pas daigné, n'a pas prospéré. La justice n'a pas daigné plutôt. Le dossier n'a pas prospéré. Avec fait Tchani Ngamouleke. Donc, Alassane dénoncé publiquement. Maintenant, il a dénoncé publiquement. Il y en a qui ont dit que Tchani n'a pas d'alloué. Moko mnele mbabulo, moko soubi. Toi, vous montrez problème de manger là. Mon France m'a comment? Mon France m'a comment? Pourquoi la France n'a pas parlé? C'est seul la Côte d'Ivoire qui a parlé. Mouna, Côte d'Ivoire m'a calé terre. Ou kuba nyeni. Na ba nyeni na ni Tchani nyeni n'ope. Moko mnele mbi ou kuba kuma de. Ayu ni ngadro. Car ça a Tchani ngoko audi Tchani ngoko Alassane nena na awya. Ayre ka boka fo. Donc je sais que ni bi min fo awya na. Aka bla kuna aéroport attaqué ni te ko kura quoi AEC aéroport va attaquer te ko kura même mine bambulu ala barka la utisana o million b abema bina Niger ta Burkina ta kere akara to de mo avion kun duguradi ko fe avion ta ka jako ya jigi o mne tambula avion de bambulu ça avion ça va aéroport tambula Nigeria yoro kon te dibleu atedi oui dit tout et il faudra bien qu'elle a no kuma bina mo fagal kama ni ma fagal ma ko be kay si no mai atani kuma ndabla Nigeria avion kelime ni be se daw dugu de Nigeria avion kelime Burkina ko fene na lembi ibe mo ko ma be ko avion me no be attaquer avion me tuer avion fla de ba esi dugu ko ça ite ngal go lamuna ko prévu be mo do intala ko wa kan binu ko dugu ko ni avion chena ko l'aéroport le plus proche ka jigi avion kala wata Portugal otara resora bugu atterrissage forcé oui tiere nga Nigeria président nga ko wa kala kumbuluko bobo de ni Portugal ka suru amake benyana ils savent même pas ils sont sous tutelle des Américains allez sans faire braquer Nigeria n'était plus kalamala mais les pays sont sous tutelle des impérialistes vous pensez qu'à mettre une journée kona aw kuma ko mo ni tan sigi nyoya balmaya aw bolo ko yani ka ko foga ben be se ke tout do doni marpatiki bra do dofi aw bolo on tan nyona ga faut les gadabla ay o aga nadabla fogal libeke mais mu ni a attaquer nan série la même ande attaquer aw bu ka fen kam se ban ben nyona ndete ayede on t'aide au lieu de e bra ni ko insécurité ni fen na tan aw shia kili aw jamu kili aw se ka do attaquer nyona fi be se ka nyona ke ni tete ayede quoi Tchéaté. Vous en gagnez fait. Ça n'a pas gagné fait. Question que les mêmes boulot. Et vous, une affaire là, il y a une porte-parole qui a conférence qui j'ai une autre pour la kumata. Quand faut qu'on y tienne propos pour qu'on y maboka man la ou na konna. Qu'on fait même na pour qu'on y varie donc on y Niger garde nous ko fait même na à l'aini ka ou les interpeller ni koka. Vous et mo chama woni ko ni ko fitena do ko Alassane Dramane ko ga ko communiquer kangartage demsen iba ye tugodi ba silence demsenu bura Alassane re togolaw Alassane ka hardi men dawli Alassane togola o bora ka mun fo sisa kuma na magala Alassane ngadu na Alassane de ma fo ko ni menace yu fe kam go do mine fo ka fla ka ivoirien do mine ni wala la donc nous va baraka avec la bénédiction même d'Alassane mi bora ka kuma il s'appelle Yalkoy et fin to di Dawda Yalkoy Dawda Yalkoy ma faamuya a bɛ maliyɛnw de y'a balo ka dumuni d'a ma k'a kɔrɔbaya a bɛ a bobo de Côte d'Ivoire yɔrɔ maliyɛnw fɛ yen jatigiya bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen nin bɛ maliyɛn kini de dun a bɛ si maliyɛnw de fɛ yen ninnu b'a dɔn k'a fɔ Alassane minɛ cogo de ye nin ye n'i bɔra ka Alassane défense a bɛ dɔɔnin d'i ma parce que mɔgɔ tɛ Alassane yɛrɛ kɔ bilen. RHDP be ça RHDP de majorité voilà mais on y na ça ni Korba ni majorité de Alassane Mbolo muna y mo boli siga pourquoi Alassane n'a pas laissé les autres aller concourir aller à l'élection parce que Alassane ba donga fo ina pamba abra mieux fo ya sans faire la do Alassane qui n'est dans l'élection non akele an dondara muso jo ah ouais quand muso jo et quand mo do fo Alassane ni dans l'élection na do apodro comme Sophie elle aura bagbo muso Simon otra la zone du monde otra ka worde me donga tida anyo make dabla ngai campagne mais on nyoko make marila wa esi ba kalama fin to di alpha contre marbatru make ya to ka dogon ngo kere l'élection esi ba kalama la flip fantoche au kere 11% taux de participation
taux de participation 11%, min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Alpha contre Marabatogo o ɲɔgɔnna kɛra ta. U b'o labɛn o ɲɔgɔn cɛ de. Non o kɔni aw kana taa élection na an dama bɛ ɲɔgɔn sigi o ye gɛrɛn de ye o. Donc Alassane ni mɔgɔ si ma taa élection na o ye k'a f'i ɲɛna RHDP ko ninnu to yen sa. Ni RHDP kun ye cɛ Cam ni Gbagbo ninnu bɛɛ kun ka to ka taa élection na bref an ka bɔ nin kɔnɔ. An bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn min y'a kɛ a y'a fɔ tigi ka bɔ ka kuma i ye cɛ in yɛrɛ ma bɔ ka kuma bilen parce que Ivoirien halala o yɛrɛ ye lankarili min d'a kan a y'a faamu. D'accord. Bubu faamu an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ Burkina AES jamana tɔ kelen télé yɛrɛ la ko fɛn min kɔni ye Russie ka dɔ ye hakili la u ka journaliste yɛrɛ don a ye laseli kɛ fɛn min kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko labɛnw bɛ Faransi bolo k'a fɔ k'u bɛna AES jamana sabaw attaquer o jamana saba attaquer la ko fɛn caman b'u bolo u bɛ se k'a kɛ journaliste min bɛ Burkina o yɛrɛ y'a ɲininka ko kun bɛ fɛ ka président fagali mun kɛ ko b'a la ko awɔ ko b'a la o tuma na an ni Faransi cɛ bɛ gɛlɛya fo ka taa se an ka président ni bɔli fɛnɛ ma wa Bubu. Ala de ma ninnu to a bolo kɛ n'o tɛ a ye joli faga yanni ka se ninnu ma depuis 1960 fo ka n'a bila bi la président joli sara ni Faransi nɔ b'a la n'a ma se ka ɲɛ dɔn. ko Russie ka de y'a fɔ ko puissance ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛ ɲɔgɔn to yen k'o fɛnɛ b'a la dɛ. Ok o tɛ tiɲɛ wa puissance ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ ɲɔgɔn to yen mais ni kuma fɔr'i ma ni dalu a b'a la i tɛ kuma o aw kana ɲinɛ o kɔ sa puissance ko to yen sa Faransi bɛ ka minnu faga olu ye puissance de ye mun ye Faransi yɛrɛ ka propre colonie de minnu ni Faransi jɛra san 400 aw kana ɲinɛ o kɔ donc a fɔra ko Faransi bɛ président minnu faga mun don kuma kun fɔra koyi ko Faransi b'u faga parce que u bɛ k'u ka jamana lakana Faransi ka bingali ma Russie m'a fɔ interview la e m'a mɛn muso m'a ɲininka ko pour quelle raison a ko ouais ko seba kalama ko tous les présidents indésirables Faransi tɛ minnu fɛ indésirable par la France donc o kɔrɔ Faransi de tun b'an ka ɲɛmɔgɔw sigi o kɔrɔ ni mɔgɔ sɔrɔla don o don mun bɛ jamanadenw ka hɛrɛ ta Faransi b'i faga o kuma de ye nin ye an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ ta cogo di wa ni ɲɔgɔn hɔrɔn caman de sara ni ɲɔgɔn kɛlɛmasa caman de sara ni ɲɔgɔn leader caman de sara an tɛ sa cogo dɔn min na vous pensez que ko Faransi ni Africain dugu ka nin janfa ye ko nin ye ko kura de ye mais il faut prendre maintenant le cas sur le Niger la guerre de Biafra en 1967 mais c'est la Côte d'Ivoire qui était la base arrière de Biafra Biafrakaw kun bɛna ka na sigi kalama ka na replier ka na Côte d'Ivoire de o kɛra 76 75 76 comme ça plus d'1 million de morts min sera Nigériens na farafinna bɛ nin ko ninnu kɔnɔ a kuma bila ko tɛ quoi dugu minnu b'a kɛ fana u dɔnnen don u dɔnnen don Faransi k'a fɔ k'a bɛ farafinna président dɔ faga o tɛ koba yɛrɛ ye an b'o caman kalama n'Ala ma min labila a min labila ye de. mais o cɛ bɛ gɛlɛya dɔw fana bɛ nɔgɔ Mamadi Dibi o Tchad président n'u ni Faransi fana kumaw kun yɛlɛla ɲɔgɔn kan mais kɔsa in na ale taara Faransi ko mun na an ka ɲɛmɔgɔw fana t'o kɛ aw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais kɔfɛ aw bɛ terrain minnu ni Faransi bɛ fɔ ɲɔgɔn n'u bɛ taa Faransi o ye dala kɛlɛ de ye o tɛ dusukuna kɛlɛ. Mamadi Dibi n k'a ye Faransi ka militaires gɛn. kumana Faransi Faransaw tɛ a y'a accord érigé la ni Faransi cɛ n'i ye Faransi ka accord n'i ye Faransi ka sɔrɔdasi gɛn ka sɔrɔ accord de défense bɛ yen i ye fu de kɛ an y'a résilier de ka tila k'a remplacer Faransi tun b'an ka conseil de ministre kɔnɔ Faransi tun bɛ siéger an ka conseil de défense kɔnɔ il y avait le haut fonctionnaire de coopérants français dans tous les ministères est-ce que b'o kalama Faransi tun bɛ siéger an ka conseil de défense la. mais anw yɛrɛ de ma jɛn n'o ye wa. mais an ma jɛn n'o la n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min ko k'an tɛ jɛn n'o ye a fagalima yɔrɔ ye jumɛn anw ni e ma kuma ban sa yɔrɔ an jɛnna yɔrɔ an ma faga yɔrɔ ni président sɔrɔla ko nin tɛ hɔrɔnya ye i b'a faga mun na n'a y'a sɔrɔ e ka intérêt t'a la ale ma fɔ k'ale nakun y'anw dɛmɛ nin de yan n'an y'i bɔ an na ka fɔ k'an b'an jɔ an yɛrɛ la où est le problème a sera fagali ma e ma fɔ k'an yɛrɛ jɛra n'o ye e yɛrɛ b'o fɔ n'an ko an t'a la bilen don an faga kun n'ala ye président d'an ma e de tun b'an dɛmɛ ni marifa ye i b'an dɛmɛ ni fɛn caman ye Faransi tun bɛ bali min feere anw ma a bali tun tɛ mɔgɔ faga mais n b'a ɲɛf'i la mais a bali kun bɛ yan Faransi yɛrɛ ɲininkala la o waati fo mɔgɔw kuma bɔ ko hɛrɛ bɛ terroriste la fo terroriste yɛrɛ tun bɛ yɛlɛ ko nin ka haya b'u la mais san t'a lajɛ i bɛ terroriste kun cilen de dalen a n'a da faralen an tun bɛ bali min san Union européenne fɛ Faransi fɛ bali i b'a ci bali kawusu de kun don bali nugu ye kawusu de a bɛ na an ye Faransi yɛrɛ ɲininka la n ko pour que a bɛ nin kɛ ko non ko ni terroriste faga ko fu de don ko terroriste ka kirikara de ah oui sɔrɔsiw tulo bɛ ne la Faransi yɛrɛ ko ten k'i ni terroriste bɛ kɛlɛ la k'i k'a minɛ tɛgɛ la ko de nafa ka bon i k'a faga ye o temps kɔnɔ terroriste bɛ se k'e faga ka minɛ i tɛgɛ la voilà i bɛ an k'o bila kɛrɛfɛ ko GPS minnu tun bɛ sigi an ka mobili la ko walasa an ka ɲɔgɔn repérer a GPS bɛ mobili fɛn fɛn la a bɛɛ tun bɛ attaquer
GPC kun bɛ Mali an ka mobili fɛn o fɛn na ni Barkhane kun tɛmɛna an ka poste la k'an nana arabe la ko foli don 3 heures plus tard i b'a sɔrɔ attaque kɛra. Ah ouais, ɲininkali gɛlɛn. Donc mais bi an ka véhicule bɛ bɔ sans coordonnées ni yɛrɛ. N tɛ fɔlɔ an ka convoi kun bɛ attaquer mais ala ka hinɛ Aguero ta ma kɛ ɲɛna yan. Aguero ta ma kɛ kungo renfort saba de binna sira la. L'armée malienne n'a jamais lâché. Ce n'est pas une armée lâche. N terikɛ anw bɔra armée l'air ka 50 ans d'indépendance la. Bi l'armée de l'air est créée en 1976 le 6 avril. Aujourd'hui le 6 février aujourd'hui le 6 février 26 ça fait 50 ans en bɔra yen. Sans bidou depuis 1981 ni français bala ka avion tigɛ faut 90. Les derniers MiG fin tɔgɔ di fɛn min MiG 22 ne n'a pilote ye baro kɛ bi wala ka kasi mais tellement que la transition c'est une fierté u man'u sigi k'u miiri Musa Tarawele talen kɔfɛ France kana an ka avion ta k'a tigɛ k'an ka obiw Assimi ye fɛn ɲɔgɔnna san nin bɛɛ kun bɛ Mali bolo fɛn o fɛn n'a bɔra drone na Assimi ye fɛn san nin bɛɛ kun bɛ Mali bolo. O kɛra cogo di ɲaati tɛ dun taara avion ɲini fan wɛrɛ fɛ. O avion laban de tigɛra 1991 90 ka migi kura jɔ a n'a aileron a jɔlen dafalen k'a tigɛ. Ko munna? Ko parce que kan'a mankan. An ka armée de l'air kuma dɔw la est-ce que i b'a kalama i bɛ don fo k'i bɔ i tɛ avion boli avion tɛ yen. Mais n ko France ye fɛn bɛɛ bila a sen tafara kan mais bi fierté don bi o ancien kun bɛ ka témoignage di Assimi ma ko Ala ka barika don a la u bɛ ka kuma u bɛ ka kasi u ma se k'a dɔn pour le pays pouvait se doter comme ça des armements de délégation an ka avion yɛrɛ bɛɛ bila ka fɔ ko Mali bɛ se ka drone sɔrɔ ko k'olu tun tɛ se ka d'a la drone nana don min na Mali la wala olu kun bolo ko manani de don u ma d'a la quoi fo drone wuli sanfɛ tellement k'u jigila tigɛ tellement que politiciens y'an dan k'an faga anw bɔra yan Mali ka opération na ECOMOG anw taara a ye ɲininkali k'a la n'i bɛ taa mission ONU mission na i n'i ka kɛlɛkɛminɛn bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o taara na anw ye ka sɔrɔsiw lasegin ka na k'o fɔ k'an ka kɛlɛkɛminɛnw minɛ hali sini mais Mali sariw taara min Musa Tarawele bɛ taa waati min na char terminator de tun bɛ yan 800 ninnu olu de tun bɛ yan BTR 60 tun bɛ yan a bolibagaw a y'a fɔ TV5 la taa ne ka kuma de ɲɛfina on avait les BTR on avait les missiles sol-sol on avait les missiles sol-air français on a missile ta ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka taa n'a ye i y'a faamuya bala Sahara kɔnɔna la Kidal kɔfɛ dugu jumɛn bɛ yen Kidal kɛrɛfɛ dugu in Aguelok ale ni i y'a faamuya Tawdeni ka taa n'a ye Tawdeni Menaka ka taa jɔ ka missile kura jɔ ka Ayise Bakari k'a détruire k'a bila. Mali ɲɛmɔgɔw tun bɛ min o don. O cɛkɔrɔba kelenw denw de fana wuli n'o ka hali bi ko démocratie olu de filɛ yala la nin. C'est vrai ngo Ayise Bakari ma sa ɲɔgɔn de y'a den. Cɛkɔrɔba n'i y'i ban baara ma Ala b'i sɔn nin den façon de la. O denw de bolo k'olu ye cɛfarin ye. O tɛ dɔwɛrɛ ye olu de ka sow filɛ nin chinois bolo baara la location na. A tɛ nin taa so tɛ. A ye taa chinois ka baaraw bɛ location na a ye taa dutigiw ka papier ta k'a lajɛ. Ni dalu ta ne ka taa e yɛrɛ ka taa lajɛ kɛ o dalu da ka taa chinois kɛ ka to papier la. Taa ko jɔn ta ye so ye n'i ye faso wari kɛ fɛn min ye fo Ala k'a bɔ i la fo Ala ka du in laban baariya ma. O kɔni y'u denw kalan dɛ doctorat ni fɛnw. N ko doctorat de o doctoratigiw de b'a la diya ka taa accord de dépense signer ni France doctorat e docteur France docteur mais français bɛ ka i battu ka France la taa ɲɛ e bɛ k'i ta minɛ k'a di France ma baganti kama France maa kelen bɛ se ka France kɛlɛ o y'an mantanden ninnu ye koyi an bɛ gɔlɔbɛ de min ani Segu Fali an tɛ furakɛ France an tɛ visite la an tɛ entretien na. A famadennin fɛn fɛn filɛ nin ye a si tɛ se ka France kɛlɛ parce que ko France bɛ kɛ yen de. Politicien joli ka du bɛ France. Mali politicien wa. Mali politicien jumɛn de. Mali politicien jɔn bɛ yen bi a denmuso funen don français de ma français tellement que a ye so san ka jɔ français de bɛ luwanse la i ka so de. A y'a fɔ k'a ka kuma dɔrɔn. Entrepreneur bɛ se k'i ka so jɔ France. Ne ma kuma o la dɛ ne ko n ko Mali politicien jɔn ka du bɛ français a denmuso b'a kɔnɔ. A denmuso n'a cɛ a denmuso cɛ tɔgɔ a yɛrɛ b'a tɔgɔ dɔn a ka fɔ sotigi ye jɔn ye donc n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ bi nous on a une fierté an taara bi armée de l'air ka hangar kɔnɔna la mais ne tɛ dɛ sɔrɔsiw yɛrɛ nisɔndiyalen don sɔrɔsiw yɛrɛ nisɔndiyalen don u tun t'a dɔn ko Mali bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ o de to mais a bi kunna le Mali avait plus de 6 escadrilles une escadrille est composée de 6 avions Modibo Keïta ye avion min san fɔlɔ les MiG 21 na n ko Mali
e b'a dɔn ne ma kuma dɔ f'i ɲɛna ni mɔgɔ min bɛ se k'an sɔsɔ ni ye kuma haramu réseau kan ne bɛ kuma dabila réseau kan n tɛ kuma tugun Mali pilote de ye Tchad formé Mali avion de kɛra ka Tchad pilote formé Mali avion de mais a bi kunna en 2012 déjà ATT bɔra ka taa avion ɲini Tchad président fɛ Idriss Déby n'a bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛ la mɔgɔ bɛ avion dɔrɔn de la an m'a sɔrɔ an m'a sɔrɔ Mali de a bi kun mais a ye Bandazour ta kala kɛ Tchad contre Libye donc Mara Modibo Keïta de ye kumalasigi kɛ Maroc ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ le Mali était le gendarme de la sous-région Mali n bɛ ka Mali kelen kelen Ala y'an sɔn ɲɛmɔgɔ jugu de la sinon an tɛ fugardeen dɛ Ala ma ɲɛmɔgɔ de da anw ma o y'a ka avion fɔlɔ min kɛra avion min taara ka taa bɛɛ ta o kɛra Air Mali de ye anw de taara Modibo Keïta de bɔra yan ka taa Eseba Ouldara ta Mauritanie président ka yala sous-région kɔnɔ avion tɛ minnu bolo k'u ta ka taa n'u ye avion kɛyɔrɔ dugu kelen Mali avion kabi bi ko compagnie aérienne ko Air Mali tɛ Mali bolo a ye taa ɲininkali kɛ le Mali avait 18 Ilyushin o de dira Mali ma avion 18 Air Mali engagera n'o de France nana ko ka Air Mali boyen ko k'a bin k'an ka taa don Air Afrique la ka compagnie bɛ mɔgɔ bolo ka bɛɛ ka avion minɛ an taara don Air Afrique la o fɛ o nana ni Musa Traoré ka na Air Afrique fɛnɛ minɛ k'an ka taa Air France la o de Air France ka fanga sɔrɔ an sigira sen ta fara kan tan de donc an bɛ min f'i ye anw tɛ fuwari jamana ye Ala ye m'an sɔn ɲɛmɔgɔ de la wa o cɛbaw de nalen filɛ bi bi na Ala ma conseil kɛra kunu OMVS organisation de mise en valeur de fleuve du Sénégal a kɛra cogo di le mois d'avril le couloir navigable a bɛna sen ka na voilà n'a y'a sɔrɔ ko halalaya ye tiɲɛ an ka mɔgɔ ka yafa deli fɔnba fɛ dɛ ni hɔrɔnya ye tiɲɛ mais kɔgɔji jumɛn kɔgɔji ne ko kɔgɔji o baji o fiɲɛ kɔnɔji o ji de tɛ yan e tɛ ji de kɔ wa OMVS projet i b'a date dɔn c'est fait en 1972 à Sina Nouakchott sur le Mali le Sénégal et la Mauritanie. À Sina Mauritanie en 1972. C'est un projet qui est composé de 4 domaines. Électricité, agriculture, Alini et Sabanan Bonangono. Je vais vous faire un commentaire là. En navigation, voilà. Les navigations me fait. Francis des projets initiés. 2006 de Guinée Donala. Baraji saba ye Mali l'État ye Manantali Guina Filou ni y'a saba fara ɲɔgɔn ça donne 400 mégas c'est qui donne Mali courant ko problème Baraji initiative dabɔra mun kama ko Mali ka minɛnw bɛ bɔ Sénégal ka na fɔ Abidjan ka bɔ Saint-Louis fɔ Abidjan o de kun couloir kan ka dilan k'a bila ka na ça c'est le côté navigable le couloir navigation o kun y'o yɔrɔ ye an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi carburant ko gɛlɛya minɛnko gɛlɛya an kun tɛ nin dɔn bateau ne kun bɛ na et puis a bila kunna ko navigation saisonnière de don dɛ a tant que ji yɛlɛnnen don bateau de bɛ na fo Mali kɔnɔ yan fo Abidjan u ye projet in dilan agriculture yɔrɔ mun b'a kɔnɔ ka Mauritanie irriguer ka Sénégal irriguer est ce que b'a kalama ka Mali ta sera yɔrɔ min na ko ka couloir de y'u jɔ en 2017 ni projet kelen lancera an ka politicien fɛ n'aw ma transition in dɛmɛ Ala t'a to aw la 2017 ni projet in tila ka lancer k'a ban pewu ko k'a tester tubabu y'u sɛnɛ ka tigɛ parce que n'a kɛra Français ye Sénégal port san Bolore ka action bɛ yen o Bolore ka action min bɛ yen port na marché parce que f'anw ka taa minɛn ta port de la ka wari ladon parce que ni nin kɛra nin ye port sec de Mali yɛrɛ territoire sanfɛ donc Sénégal porte na wari sɔrɔ alors que le Mali est le premier client du port de Sénégal Mali de 3 millions de tonnes de marchandises en 2021 on bɛ milliards de la do Sénégal ko kebe projet jɔra politicien ɲɛna aw la wuli u bɛɛ b'a sa fɔlɔ dɛ u sigilen bɛ télé la u bɛ ka nin lajɛ Ala barika la Assimila ka gouvernement de wulila k'i cɛsiri depuis 2020 u bɛ nin kɛlɛ la il a fallu que an ka tabali de gosi avec le nouveau ministre de l'énergie ale de taara ka tabali gosi n'u ma kɛ ni baraji ni cɛ o cɛ n'u ma baraji ci k'a bombardé ka kuma tu ni couloir ma tɛmɛ mais an bɛ taa an bɛ fɛn na
On est pas courant produit. Guina, on détaille. Fais-le, on détaille. Manantali, on détaille. Manantali, ça fait 200 mégas. Fui-là, ça fait 60 mégas. Guina, ça fait 140 mégas. Les tout font 400 mégas. Au 400 mégas, la Mali, est 52%. Montagne Sénégalais, 33%. Montagne, 15%. Mais pas comme on barrage sur le là, c'est un tafara placard. C'est grand compte que. Ko ci fere kan kana se on ma na ma ko baji kana ni minaw ni e se wo fene jolen do donc an wa jamana san fa mu salen do asimin kalande la akoni tioche ni dalen do yeli mi edi ika ko kibna ma baraji la asimin la validi 7 milliards na che ngabe fo ngo fanga abe na ko ngo akoko na e tioche so ko baraji fili sama ka douana ame courant so ba be ko ji so an ngo me kelen ta la on te courant ça de ko ji so asimi kala la ko te oui mon fort sur la caméra coup son année on va faire une 120 alors ah ça ne devait s'en faire quand tu fais couiller barrage kono avec 3 jours de même barrage évacué beka bo barrage kono soit be dof oui avec ko do bo la mo ma sigimi jamana bi fe ngono kabiri asimi nu me kolla na fora bituru su de banga mulu attaquer c'est nous attaquer baji bambolo millions bloqués nos plus de 3000 tonnes et 3000 conteneurs au bloqué nos conteneurs du Roubaix et le Moula, conteneurs Mounouna, Malila, ou la Segi, sera main. Amata Douta Bamunda, la Sera, la Corji Bambolo, Nougo, Gouvernement d'Abaka. Assimo de Gouvernement de Dabaka, Couloiringan engagé, Nama engagé, Kourobeke, ou Baraji, à Tefaka Moué. Pourquoi faire de Koulou, soit malin bec nos courants 100%, ou bien Corji sera. On le connaît. Et, maintenant, il faut que nous jamana nyemo mais politiciens civils ma se ka dala télé ay télé la je fo ko dugu sumaya ne yebe kamel no bolé na ka ba be fomba lankari ntina trop fo aya fo kamel ni ka ta ngale primature la ko olu dossier ntima no fait ko lu to primature la ko bena wati ah bo ikanga dogo fomba ko kuma mpo chiedo mais be fomba ke galodela ka lankari mais ni mo nu kumba dogo fomba be chienka mais au moins son avocat mo sentiment que épiquement c'est faisable parce que fomba ka lankari o kadi be no fomba ya fo chugam na no amana fo tugo ji ni ko dingrata na to tasmo do zate do nga be do nga te do nga voilà aye chien segi chien tigima fomba ya jamana dini fomba ya halala di ni mi ye halala e bo note ma ko mo ko me primature la dossier au lieu de dossier re bara jamankera wati di dossier na kunche 2017 ka dossier bloqué ki sena dossier na to ka teke bi transition na wuli donc abina mufo aw ko ka te barka da fanga kene alibi no ko tira tabulo do de fam ah tabulo e heredi fanga ni tabulo e heredi donc me min fi ni na ka fina et on be sera minka c'est la souveraineté tu sais que ni be jigin transition na rondo de la politiquement transition be ka échouer quoi politique mouillé c'est fait ni be ntaro mo mun be an fa mo conseil et c'est la partie quand la partie a élu olu bolo be barala et fait mieux mo sigi abo de donc politicien maire mun be conseil régional mun be conseil régional où sigi depuis 2009 faut bien élection marqué ça fait combien ça fait entre de 20 ans 20 ans au mo kelem netre be barala peut-être pour éviter quand peut-être que au vu de mon fait les beaux combler d'eau parce que bibi il faut que la collectivité accompagne l'état oh mais est-ce que mais assez mana faut bisa ko sanu ni maire maga buguda la ko kale mo ko sanu la avec la commune avec d'autres ko do le mo ko bori il faut qu'on suive l'orientation politique du gouvernement mon kanga ke bibi na ni parti ti il be parti et fait sigi bol de wuli tono kay hakina me kana jamana barsani sentiment ça parti de karsasi o karsa kelen sege hakina fo abara abli kuna parti de flebolo tan mais bu abse ka parti do mai mais parti ton de amba fo parti kan no kuno muna transformer parti do chiga doto dema duguma ngew muna betira c'est pour faire une réforme politique be be de boy folo o de age président kuma kan beke do bala goshi duguma mo ye ka bama elama mundo parce que abli kuna olu nyebuga parti de là où ils sont attachés à leur parti politique fanga nabi boulebe fanga bara de ke ni parti bechi parti est féministe ni bo wuli ko wuli ni mo wuli wa gato godi
tani mais o de politique mo de gɛlɛya b'an kan o de y'a to transition mana décision fɛn fɛn ta a bɛ contester duguma a ye taa ta k'a lajɛ dugumɔgɔw t'a faamu de o a ye taa dugu dɔw ambassade la u bɛ ka min fɔ Asimi ma mɔgɔw ka interview ne bɛna interview dɔw bila o u bɛ ka min fɔ dugumɔgɔw ye k'u su k'u bila président na dɔw yɛrɛ b'a fɔ n'a ko sɔrɔsi fanga a b'aw bolo yan a t'a fɔ président ye président de m'a fɔ ko essence ko banna président de ma mais mɔgɔw caman bɛ fɛn min dɔn ko in na mɔgɔ t'a la président de m'a fɔ ko essence bɛ sɔrɔ t'a yɛrɛ ɲininka a mɔgɔw ne bɛ ka fɛn min fɔ a mɔgɔw tulo bɛ na a mɔgɔw tulo bɛ na hali bi u tɛgɛ bɛ affaire la non n'i bɛ fɛn ci i b'a remplacer ni maa minnu bɛ jamana kura hakilina ta i b'a remplacer e tɛ se ka parti ci parti ye maa min sigi ye o bɛ yen o tɛ se k'e sago o tɛ se kɛ o bɛ o ye a k'ina fɔ est-ce que parti de bɛ yen o. mais est-ce que u bɛ k'u ka baara kɔrɔ kɛ a peut-être politique kura min bɛ gouvernement bolo ani transition bolo u b'a la ka taa n'o de ye a mɔgɔw ka di de. komi e b'o kalama i bɛ se k'o de fɔ sa kɛ ne kɔni bɛ min kalama ne ko n k'o tɛ se ka kɛ ne y'o fɛ yen o e de ye ka kuma wɛrɛ fɔ sisan ne y'o fɛ yen. awɔ e fana ko ten. bubu an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ États-Unis ye a ka ciden dɔ bila ka na misi ci kɛ k'a fɔ ko u ni Mali ka na kuma baara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jatigɛ wale kɛlɛli an y'a ye waati dɔ u kun kumana k'u bɛ na sanction kɛ an kan walima ka gɛlɛyaw lase an ma kɔfɛ tuguni u seginna ka na wa a tilala ka taa Burkina ani Niger mais jumɛn de bɛ nin ko fɔ de. u ka jamana tin de b'u la. jamana tin. américain ko k'a ka jamana ka hɛrɛ américain mɔgɔ tɛ sariya la koyi. américain ka hɛrɛ dɔ bɛ. américain de y'a jira k'a fɔ k'ale ni pouvoir militaire tɛ jɛ k'i n'i ye fanga ta n'i ma fanga ta dans les zones k'ale n'i tɛ jɛ k'a tɛ Mali dɔn k'a tɛ Niger dɔn k'a tɛ Burkina dɔn u ka intérêt kama de b'a fɔra ko jama yera Kidal